Filabi maloya sajaja bena aseze doni doni walai filabi same nagama bena aseze doni doni daramani wolode khalifa bina aseze doni doni bahawa wolode sajaja bina aseze doni doni wala tigido ali ubena doni doni bahawa wolode nagama bena aseze doni doni ali ubina Banye, asema doni doni sajaja bina doni doni yiri woya. fasaja muna doni doni kura hala tigido ali ubena doni doni ali ubena mucha morido khalifa bina doni doni ali ubena bali go tigido ali ubena doni doni ali ubena fasakuna wolode nangama bena doni doni ali ubena hai taranye yoro khalifa bina doni doni ali ubena fi uburange sajaja bina doni doni ali ubena doni doni ali ubena doni doni sajaja bina lakira Mamidu, kerana moga ada sene. Ayu mana na? Ala ka anu sene, ala ka hero ke, ala ka demo ke, ala ka fonu ke, ala ka anso, ala ka hero ke, ala ka jamana, ala ka akulu semua. Ciwa ka nuko zo. Video lo haro sallallahu alaihi wasallam. Ada sene. Ay, asal saya tu tak boleh keluar boleh. An tak boleh keluar. Ali sangare laine ke kabina fe abi aberamu ajaranye ala be no kunma ala ka cer ben ala ko kira buja musu video la rabu sallallahu Ambala go aga mo kelen de mi nga foli ga ka ngona ga jamana foli ga Itu dia. Lame jamani wula. Karamo kan nanya anali jarani. Aberamo. Ala ka numana. Ala ka numasa. Ala ka be de kunu. Ka cer kunu. Ala ka tod mana. Ala ka ke here. Ala ka kuna wolo. Wole numbe ko fe. Ami daguran fladi karamo ga rama. No shega ali badara sangare. Sangare! Aka foli ga kanyo na munu sona. Uga baro dabla kana kumbe. Kaga bismillah buyani karamo kono. Karamo bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jabti ambi folo ambi ala refu. Ambi ala barkada. Sabe. Ala e here bade kanye. Allahu akbar. Bina ala sona. To kalu kile muga ani nani. Sangare. Sa kalu folo. Sa ba flani mugan fla. Allahu akbar. Amen gara kuminna numubula. Ambe ambadi kulballa ko feya. Uka weli anzoro. Wa anana udeme islama de menna. Allahu akbar. Ma ala foli re muye. Nam. Mo shitana ya jinna. Mima buli dodo. Bala fola no fe. Wal ma bar fola. Wal ma ngono fola. Hene chedra sangare. Bo ala ma son kan fa fiu. Atlala kan bulu ku ala ta fola no fe. O ala fo ko badi. Allahu akbar. Ni ala be ma fe. Ni bulla fu. Abeka ki buli sebela. Hene chedra. To kuma ni ala fo ko bay. Sangare. Jeunesse bora katam me yoro jam. Ka bulnanye. Allahu poussière ni segena. Hene chedra. Agongo dara mo la. Nya nyina ala fe ala kan do alijina ko. Amin. Mo ka deme duna ni ko ina dorme kilina hagli nyumana. Ya rabbi ala ka here kan be. Amin.
an bɛ buguda min na bɛn ni kelen ala k'o sabati a kɔnɔ amin garisɛgɛ sanuma a ɲuman ala k'a d'a ma amin jamana yɛrɛ Mali ala k'a kisi amin ngara komini ala k'a taa ɲɛfɛ amin su in na ni ala sɔnna a wajuli min bɛna kɛ su in na wajuli don min ɲɔgɔnna man ja Allahu akbar yamaru parce que i m'o fɔ a ye siɲɛ caman waati de ka dɔgɔ an na mais o n'a ta bɛɛ ni waati kunkurunin min nɔgɔyara n'an bɛ min fɔ a bɛ to ka lamɛnni kɛ karamɔgɔw ka ca différence bɛ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'o an bɛɛ bɛ ye ni forokiya ye an bɛɛ bɛ dɔɔnin fɔ walekanw na mais karamɔgɔw yɛrɛ de bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen t'u ye bon ala ye dɔ de d'aw ma min yɛrɛ bɛ an nafa nka a t'a dɔn bon ni min y'a dɔn dɔrɔn ala ye hɛrɛ k'i ye n'o tɛ ne yɛrɛ se doli a ka yɔrɔ la hali ni ma wajuli kɛ ka tɛmɛ dɔrɔn o ka ɲi aw ma mais a fɔ man di quoi o tuma n'i bolila nɔfɛ ka na i tɛgɛ don an tɛgɛw bolo nin bɛɛ ye ala ka wasa ni ala ka kɔrɔta ye kana to i ka ɲɛnama bɛɛ ka kɛ fu la n'an sera lahara f'i ka fɛn dɔ fɔ ala ye an ka président Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ yan o taara lahara kaburu kɔnɔ sisan an ka président kɔrɔ ATT tun bɛ yan o taara kaburu kɔnɔ président kɔrɔ Musa Tarawele tun bɛ yan o taara kaburu kɔnɔ Sɛbɛlɛ Sise Fama kɔrɔ tun bɛ yan o taara kaburu kɔnɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka taa an da i yɛrɛ ka fɛn dɔ kɛ sa fɛn min bɛ se ka yira ala la yanni su n'o ta cɛ an bɛ fɛn min ɲini jeunesse fɛ o ye an ka bɛn cɛkɔrɔba ninnu ko tɛ yan u y'an ka ɲɛnamaya tiɲɛ cɛkɔrɔba dun y'an ka ɲɛnamaya de tiɲɛ pewu n'an m'an ɲɛ yɛlɛ sisan dɔrɔn an ta bɛ tiɲɛ sisan cɛkɔrɔba ninnu tɛ se ka bɛɛ bilen fiyewu foyi tɛ se k'u bɛɛ mais jeunesse de bɛ se ka sabali ka dusukun ɲa ka faw to yen an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ parce que cɛkɔrɔba ninnu ka laɲini ye min ye sisan o de ye ka duguw ci ka duw ci ka taa lahara k'an to yan ayiwa dalilu bɛ n bolo n bɛna fɔ sa fɔɲɔgɔnkɔ bɛ du o du kɔnɔ ɲɛmɔgɔ de y'a kolokolo mais ni silamɛya nana n'o ko k'an ka bɛn ko dɔw min tɛmɛna e ni i kɔrɔkɛ cɛ soit e ni dɔgɔkɛ cɛ n'olu mɛnna kojugu k'olu bɛɛ dilan k'a kɛ komi fɛn ma kɛ n'aw ma se k'o kɛ bilen an denw k'a lajɛ sa k'aw to yen an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma n'o kɛra an bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais n'a fɔra ko min kɛra e ye min kɛ e fa ye min kɛ ne fa la ko ne ka n'o ɲɔgɔnna sara e la a tɛ dilan bilen dɛ n'o tɛ cɛkɔrɔba ninnu y'an ka ɲɛnamaya tiɲɛ dɛ cɛkɔrɔba si tɛ ba nɔgɔya min ma tiɲɛni dɔ kɛ parce que a kɛmɛ sara o kɛmɛ sara 90 ye tiɲɛni de kɛ alhamdulilayi c'est à dire dɔw yɛrɛ ka tiɲɛni yɛrɛ ye min ye hali u yɛrɛ wolodenw k'olu kɔdon ɲɔgɔn ma den mana jɛgɛjala san ka d'a ma dɔrɔn o ye maa sɛbɛ ye o kɔfɛ hali n'o ye baara bɛɛ kɛ tiɲɛni na o de ye maa ɲɛnama ye o tuma an k'a dɔn dɔrɔn cɛkɔrɔbaw de kan ka du de dilan mais du dilan y'u kɛɲɛ an yɛrɛ baw an faw dɛsɛra an baw la an yɛrɛ b'a dɔn bon o tuma olu dɛsɛra o la an faw fana bɛ fɛ sisan an ka dɛsɛ an musow la o la hali ni i muso ye ko kɛ n'a kɛcogo man ɲa ni k'i b'a kɔrɔfɔ soit k'a bagabaga ma ka kɛlɛ dɔ k'a la pour que k'a ka dilan i yɛrɛ fa b'i wele k'i tɛ sabali kɛ kelen ta b'a kɛ yan ko an bɛ taa k'ale yɛrɛ baw tɛ kɛ ne la yan ne baw b'a kɛ e la mais an bɛ fɛ ka fɛn in de dabila sa an sɛgɛn o mais non parce que ne sera dɔrɔn a bɛ n'a fɔ jamanatigi kɔrɔ dɛ o tɛ jamana dilanli fɛ ni dutigi yɛrɛ y'a ye k'ale dɛsɛ ye e ba la mais e sera i muso la o b'ale ka fugariya dalen kɛnɛ kan o de la o tɛ sɔn quoi mais ne b'a fɔ a ɲɛna jeunesse a kana faw lamɛn a ka musow marali la fiyewu n'u ye da sago ni min ka kan a kɛ faw y'u d'a ma tiɲɛ don mais télé an ka musow kɛra komi télé de télé b'e bolo mais commande b'i fa bolo muso ye télé mais commande b'e fa bolo e mago bɛ ka bila siri fila la a bɛna bila télé yɔrɔ ta min na a bɛ ɲɔgɔn faamu wa an ka musow kɛmɛ ka yaada ni jamana fɛn fɛn kan na a bɛɛ ye cɛkɔrɔba ninnu ye a bara ci u b'a dɔn a tɛ se ka tiɲɛ parce que n'u ye ko k'i la n'i ko i bɛ ko kɛ u bɛna se ninnu de ma mais n'i taara ne buguda la i kelen a kelen a b'a kelen mais tant que n'u bɛ n jɔnkɔrɔ o tɛ dilan a kana to a ka faw lamɛn a ka mara kɛcogo la dɛ
muso ninnu dereseli la ni fa ko ngo I b'a fɔ ɔ ba n'i ka kuma mɛn ni Ala sɔnna ɲa bannen ye bi n'i donna so kɔnɔ kun tɛmɛna ye Sangare I bɛ tila k'a da kan ko n'i y'a fɔ ba ɲɛna n kɔfɛ ni fa sama ka bɔ I ɲɛna kana to ka fɔ dɛ f'i ka jugu in de bɔ a la minɛ wa muso o muso bɛ yen ni kunfɔyɔrɔ b'i la I tɛ den ɲuman sɔrɔ ni kunfɔyɔrɔ bɛ yen dɔrɔn I b'a kɛ cɛ la a bɛ taa fɔ ye o bɛ ne wele a b'a fɔ ale t'i kɔlɔsi n tɛ jɛnni manɔgɔ ko dɛ n'i ye jɛnɛba kɛ tan an bɛ kɛlɛ dɛ bari jɛnɛba yɛrɛ y'o dɔn dɔrɔn ko ɲale kɔrɔfɔ n y'a cɛ kɔrɔfɔtɔ ka d'a ma o bɛ ɲumankɛ bilen o tuma an bangebaaw y'an bangebaaw n'u ko k'an k'an jɔ k'an si an labɛnnen don an b'a kɛ mais an ka musow ka mara u k'a kɛ Ala kama u k'a to an ka kɛ Sangare siga t'a la ami ne ba a taara n fɛ yen a nana don dɔrɔn ne ko n ko nin ye ne ka so cɛn dɔ de ye parce que n ko tant que ni ninnu b'i senkɔrɔ I tɛ se ka mara kɛ parce que olu tɛ sɔn I ka maa régler o hali a kɔlɔsi hali I yɛrɛ den n'o ye wale jugu dɔ kɛ sɔn n'o nɛni jugu ye n'i ko I b'a minɛ k'a bugɔ I ba tɛ jɛnɛ o bɛ kɛ ko denmisɛnnin tɛ yan bon a bɛna to ten k'a to ten n'a bɛna kɛ ɲɔgɔnna ye maa bɛ se k'e dilan bilen yan e bɛ dilan ni hakili ye sa n'o tɛ kuma kɔni tɛ bilen wa kɛlɛ tɛ dɛ o tuma san ka taa se kɛlɛ ma dɛ an ka den ninnu de n'olu ma dilan an ka diɲɛ gɛlɛya tɛ ban mais cɛkɔrɔba ninnu bɛ den ninnu fɛ n'o ye mɔden ninnu ye dɔw bɛ mɔden ninnu fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan u tɛ fɛ foyi k'u sɔrɔ bon ni fɛn ninnu sɔrɔ u tɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ a ye fɛn k'u la ni k'a bɔra dɔrɔn a saba kan bon muso b'o cogo la ni fa kana kɛlɛ fa ɲɛna dɛ ni fa kɔ dɔrɔn min kan ka kalan pour que den ɲuman ka sɔrɔ an fɛ n'o tɛ ni Ala cɛ n'an m'a jateminɛ an taabolo man ɲi dɛ muso wɛrɛ bɛ baro kɛ han ko ne ta cɛ b'a nin gɛnna ko n bɛ ka fɔ ba ɲɛna sisan an ka musow bɛ ka mun kɛ u t'a dɔn morijuguw kan o tɛ cɛ dabali dɛ ka taa cɛ fa ni cɛ ba dabali ko n'i sera k'olu sɔrɔ k'o don kamankɔrɔ k'o ye cɛ sɔrɔlen ye Sangare a cɛkɔrɔba in bɛɛ tɔgɔ bɛ papiye kɔnɔ bi k'a genge u gengelen don an musow fɛ o tuma n'o kɛra sa ni e yɛrɛ ko diyara I burankɛ ye sa o tuma n'i ye ko kɛ muso la dɔrɔn a b'i wele n tɛ jɛni nin dɛ o tuma n'o kɛra muso b'a ko fura minɛ ye o le de muso k'e sago kɛ a to k'o kɛ dɛ ka taa I fa dabali o ka k'ale fɛ n'o kɛra ale fɛ foyi tɛ se ka k'ale la tɔɔrɔ la o tuma o la e ka denbaya bɛ tiɲɛ i bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka denbayaw dilan mais an kana an ka fa ninnu bonya an k'u barika ɲini mais an ka mara la n'u ko tɛ I b'a fɔ ɔhɔ n y'a mɛn kana fɔ ayi dɛ n'a y'a kɔ don dɔrɔn hali ni ɲɛgɛn ma don n'a cɛ a fura ni tulo ka baro ko ayi ko ka talo ye bi foyi t'a la ka talo ye anw taara dugu dɔ la petini dɔ bɛ yen a ma mara quoi n'a bɛ mɔgɔw fo a b'a kɛ tan de a b'a kɛ tan a y'o kɛ dɔ la k'o kɛ maa kelen la k'o kɛ fila ne ko ko garibu a tɛ nin bɔ nin na joona dɔw ko bɔn k'an bɛna bɔ a la ne gɛrɛla la a nana ka bɛna kɛlɛ la ne ye a y'a kɛ tan ne yɛrɛ y'a kɛ ten ne y'a fura fo cɛnin turu ne ko 7 kɛ a binnen fa girinna k'i kɔfilɛ ko a kɛra cogo di ne ka bakɔrɔba ko ayi ko karamɔgɔ tun bɛ k'a fo de nafolo de don c'est à dire mɔgɔ minnu nana bi an ka nɔrɔ la yada gali ninnu a bɛɛ ye musojugudenw ni maakundandenw ye ani mɔgɔ marabaliw bandi ninnu bɛɛ ye mɔgɔ marabaliw an nana to an ka dɔwɛrɛ bolo bilen k'o bila an kɔrɔ bilen Ala k'an bɛ sɔn a ma vraiment nisɔndiyara kosɛbɛ an bɛ dugawu di alimami ma e bɛ dugawu kɛ e bɛ dugawu kala yani dugawu bɛ kala a ye hakɛ to dakuruɲɛ fɛ الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ala ka su kɔn ɲɛna hɛrɛ la Ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la nin kɛla bisimilakɛlaw bolo gɛrɛgɛrɛ ye karamɔgɔ ka folikanw na sira bɛ di mɔgɔw ma karamɔgɔ bɛ taa reposer an bɛ